Actuel Media filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ sigilen bɛ ka émission nin makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ an ka foli b'u ye an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi o tɛ mɔgɔ dogolen gɔnifɔ kɔnɔ Papa Djibo ni Solomani Konate an b'ale fɛ yen bi yan'an ka don émission kɔnɔ an bɛ foli di Mamadu Jara kɛnɛkɛbaa ma ale min bɛ anw nɔfɛ k'anw dɛmɛ cogo min na ni donsow ni gɔnifɔw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka émission ta ɲɛfɛ foli bɛ di Djibo ni Solo a ka kalandenw ma kalandenw n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ salon kɔnɔna la u bɛɛ folen don an bɛ page sanfɛ tuguni ni o ye sɛmɛyiri voilà olu fana ko k'u bɛ fɛn bila k'u b'a diffuser direct la ka sababu kɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ u ni Djibo ni Solo cɛ ɲininkaliw b'an bolo an tɛna kuma jɛ an bɛ foli di Actuel Media ɲɛmɔgɔyaso ma karamɔgɔ Solo an bɛ kuma de yɛlɛma ma i b'i présenter jama la ka folikan kɛ an filɛbagaw la yanni i ka gɔni kɛ ka i kanubaw ani Mali donsow fo kɛnɛ kɔnɔ. Nba karamɔgɔ i dansɔgɔni ko an ka foli b'aw yɛrɛ ye fɔlɔ aw yɛrɛ Actuel Media an ka foli b'aw yɛrɛ ye fɔlɔ ka daminɛ ɲɛmɔgɔba la ka na se fɔ aw yɛrɛ ma i y'a faamu donc n'o bɔra an bɛ donso den n'a ba fo ka jamana kuntigi fo ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso ka jinɛtigiw fo ka mori bɛɛ lajɛlen fo ne ye Solomani Konate ka bɔ Jikɔrɔni Para la n fa tɔgɔ ye Mori Konate n ba tɔgɔ ye Tɛnɛnfin Fane n bɛ bɔ dugu min na o de ye Numumugu ye nka n sigilen don Jikɔrɔni Para la Dramanibugu la nba i dansɔgɔni ko ni ko ye Djibo ni Solo ye a ka présentation ani a ka folikan ka se an kanubagaw ma ani an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma sisan comme gɔni b'a bolo an ɲɛ b'a la n'a ka kalandenw bɛ yan u bɛ na u kanubagaw ani an filɛbaga fɛn fɛn bɛ yen k'u jansa ka folikan bila o la ni gɔni ye an bɛ se ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la ni ala ka jɛ ye karamɔgɔ Solo miniti 2 kɔnɔ wala miniti 3 i bɛ se ka foli di kanubagaw ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Gani wulaya ne molu gani wulaya yango gani wula lamidi ya dibi gani wulaya yango de gani wula la dugu dajina fo gani wulaya yango de gani wula andali meja molu gani wulaya yango de agane wula dugu donsolu gane wula agane wula dugu moridenu gane wula agane wula dugu somadenu gane wula agane wula dugu musoifo gane wula agane wula dugu cɛbaifo gane wula agane wula la dugu dajina fonye gane wula angane wula dugu ngoni folalu gane wula agane wula la dugu somalu gane wula agane wula ya Umaru Gino gane wula ya Lasini wula gane wula Moridani Lasifo Solo bana ngone bana kabo Jikɔrɔni agane wula kɛnɛkɛra ba jara fo gane wula ya Titawiyala agane wula Solomani ya karane nu gane wula ya yango de agane wula kwadiya ti kuyasa gane wula ya yango de ne bana Solo bana ka agane wula ya jinatigilu gane wula ya paganane wula koroware agane wula farabala musafa jalafo gane wula agane wula Jikɔrɔni numunu gane wula agane wula banengana foye gane wula agane wula kodiyati kwesa gane wula ya yangore agane wula sɛmɛyiri mɔlu gane wula agane wula jigiya bulo mɔlu gane wula agane wula cɛbɛnkɛnɛ mɔlu bɛni wula agane wula la Jikɔrɔni Soloko gane wula ya ka bɔ Jikɔrɔni
ne barana dolo ne barana gabo dans son ko an ka foli bɛ Actuel Media filɛbagaw fɛ halisa karamɔgɔ Solo ni ko ye a ka donkan in kɛnɛ kɔnɔna la a ye foli di donsow ma foli di jinɛtigiw ma foli di somaw ma an taara ɲininkaliw ɲɛfɛ karamɔgɔ Solo i b'a ka gɔni lamaga sisan hali gɔni man di mɔgɔ min ye n'a ye nin yɔrɔ in labɛn sisan a tigi farakasi wuli ka jɔ karamɔgɔ Solo i ka gɔnifɔ yala a nana cogo min na ani gɔnifɔ kanu y'i sɔrɔ cogo di i bɛ se k'i da don o la bi. dansɔgɔ Simon ne ye ɲininka o la o tɛ baasi ye o bon ne ka gɔnifɔ nana cogo min kanu de ye ne don gɔnifɔ kɔnɔ parce que yanni n ka gɔnifɔ daminɛ fɔlɔ n ye donsoya de fɔlɔ ye donc donsoya diyara n ye bon n y'a ɲini ka don donsoya la parce que n y'a ye donsoya cɛ ko don donc n y'a ɲini ka don donsoya la bon n donnen donsoya la communicatif kɔnɔ yan ni buwa cɛ mɔgɔ ninnu an bɛ to ka taa donso gɔnifɔ yɔrɔw la bon n nana ba yɔrɔ de ye ba yɔrɔ diyara n ye donc ba yɔrɔ diyalen n ye parce que a bɛ n gɔnifɔ cogoya min na o de diyara n ye donc o diyalen n ye o la sisan n sɔrɔla ka n gɔni kanu ba yɔrɔ fɛ o la bon ka sɔrɔ ka n gɔnifɔ kalan dɔɔni dɔɔni fo kana n se n filɛ niveau min na sisan awɔ bon n ye n gɔnifɔ kalan n y'a kalan ba yɔrɔ fɛ parce que ni n ko n y'a kalan ba yɔrɔ fɛ parce que n ye ba yɔrɔ de ye o ka n gɔnifɔ tagacogo diyara n ye donc n fana ye n gɔni kalan a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ bɛ yan o tɔgɔ ye yɔrɔ o ni an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Usmani Bagayogo mɔgɔ caman b'a dɔn ko Bajiga Usmani o ni donsogɔni Madu o ni Baba ninnu olu de tun bɛ gɔni fɔ an yɛrɛ ka commune kɔnɔ yan bon gɔni tun b'olu de bolo donc ni n taara Bayɔrɔ ka fɔli yɔrɔ ninnu na n bɛ hakili to Bayɔrɔ ka rythme dɔw la ni nana o la sisan n b'olu ka gɔni ta n bɛ rythme ninnu kalan dɔɔni dɔɔni donc fo ka na n se o la bon n selen o la sisan bon an ka Jukɔrɔni donsow olu nana a ye n fana bɛ ka n débrouiller n gɔni na bon olu sɔrɔla k'a fɔ o la sisan ko bon ko ne kɔrɔkɛ ninnu k'olu ka gɔnifɔ to yen parce que ko bɛɛ ni i dankan de don parce que ko ne bɛ se gɔni fɔcogo la ka tɛmɛ olu kan donc k'olu ka diɲɛ olu k'a to ne ka fɔli continue donc fana ye fɔli continue o cogoya la fo kana se 91 waati ninnu ma bon 84 kɔnɔla ninnu na ka na 85 kɔnɔla ninnu na n ka baara yɛrɛ bila pepewu ka donsogɔni ɲɛɲini o daminɛ n'o waatiw kɔnɔ bon buwa cɛmɔgɔ de sɔrɔla k'an ɲininka o la sisan ko komi n bɛ n gɔnifɔ la n bɛ ka fɔli kɛ n yɛrɛ ye mais n yɛrɛ y'a kanu n karamɔgɔ ka kɛ jɔnni donc n sɔrɔla k'a fɔ o la n ko bon n ko karamɔgɔ fila tɛ ne la ne ye Bayɔrɔ de kanu donc ni mɔgɔ bɛ kɛ ne karamɔgɔ ye Bayɔrɔ de ye ne karamɔgɔ ye parce que ale de sababu ye n gɔni kanu donna Yɔrɔ Sidibe donc buwa cɛmɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ o la sisan ko bon ko an ka sɛ san ani woro pour que ka taa n kalifa don Bayɔrɔ la an taara u ye sɛ ni woro di Bayɔrɔ ma o cogoya la k'an kalifa Bayɔrɔ la bon ka taa o de ma fo sisan ne Bayɔrɔ nɔfɛ o cogoya la awɔ i ka nin walawalali diyara n ye kojugu parce que mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ yala karamɔgɔ Solo a karamɔgɔ ye jɔn ye c'est à dire i ye gɔni yɛrɛ i y'a minɛ jɔn bolo k'a fɔ ko ka tugu o nɔfɛ ka nɛgɛ siyɛn walima fɛn ninnu kɛ nka i ka nin walawalali na peut-être olu bɛna se ka taafan dɔw yɛrɛ la mɔgɔ dɔw bɛ yen hali n'i ma nɛgɛ siyɛn a nɔfɛ n'i y'a kanu i y'a ka taabolo ta i n'a bɛ ɲɔgɔn kalama fɛnɛ i bɛ se k'a fɔ ko i ka karamɔgɔ don ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ Solo o ye fɛn bɛɛ gɛlɛya b'a la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i yɛlɛ donso nɔfɛ a yɛlɛ somaw nɔfɛ e gɔnifɔla yɛrɛ gɛlɛya dɔw y'i sɔrɔ i ka baara nin kɔnɔna la gɛlɛya minnu ni i ɲinɛ man d'u kɔ wa n'a digila kojugu donsoba o tɛ baasi ye o baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ n ye gɛlɛyaw sɔrɔ baara in kɔnɔ baara nin yɛrɛ sera yɔrɔ dɔ la fo a bilaliko kun jiginna n kɔnɔ oui a bilaliko kun jiginna n kɔnɔ ala ni gɛlɛya y'a sababu ye mais n teri dɔ bɛ yen tɔgɔ Sulemani Samake mana kɔnɔla fili cogo cogo ni n taara ale fɛ yen n b'a fɔ n ko tiɲɛ yɛrɛ la parce que yanni n ka n gɔni fɔ n tun bɛ kulun dilan de fɔlɔ kɛ
donc ngo me ne bɛ fɛ ka bon gonfɔ in to yen me segin ka kulungila ma a bɛ encourager a b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko karisa ko mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ baara fosi la n'i ma sɛgɛn n'o tɛ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ gonfɔ in na awɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la yala da bɛ se ka don o dɔ la k'o walawala walima gɛlɛya tɛmɛna i gonfɔ ɲɔgɔn ni cɛ walima gɛlɛya tɛmɛna i ni donso de non bon gɛlɛya ma tɛmɛ ni gonfɔlaw cɛ gɛlɛya ma tɛmɛ ni donsow cɛ i y'a faamu musaka ko fanfɛla la ani denbaya balo yɛrɛ fanfɛla la parce que waati dɔw tun bɛ kɛ tellement n ka denbaya balo tun bɛ gɛlɛya ma la n tun bɛ mɔgɔ de ci sɔgɔmada fɛ pour que ka taa a fɔ solo nin ɲɛna a k'an ka nasɔngɔ di yan tellement wari tɛ n kun bon o kɔni o kɛra n bɛ se k'a fɔ ka daminɛ 91 ka na 92 ninnu kɔnɔna na o kɛra o waati ninnu na hali an filɛ so min kɔnɔ nin ale de ye so in jɔ k'a di ne ma a bɛ balo la wa o ɲininkali tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Solo an bɛ mɔgɔ ladɔnniya halisa k'a fɔ ko émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ an bɛ yen de mɔgɔ min bɛ na émission sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ ani karamɔgɔ Solo de bɛ ɲɔgɔn na bi Solomani Konate ka bɔ Jigawani Actuel Media émission dɔnni kɛnɛ an b'o kɔnɔ ɲininkaliw b'an bolo halisa karamɔgɔ Mali donso bi Mali donso tɔnba minnu bɛ yen u ka ca bi an kɔni anw dɔw bangena ka sɔrɔ a ko daminɛna ka ban nka an mun ye gonfɔw ye yala est-ce que donsow ka tɔn caya ko nin a bɛ ka gɛlɛya lase anw ma a ka baara kɔnɔ karamɔgɔ a bɛ ka gɛlɛya belebeleba lase gonfɔlaw ma awɔ parce que a bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye ni i yera tɔn dɔ gonfɔ la tɔn dɔ nin b'a ba i la parce que k'i ni dɔ ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo bon or que gonfɔla dun ye bɛɛ jɛ de ye gonfɔla ko de ko kɔntɔrɔn ani sanɛ to ni kala mais an ye donsoya dɔn kɔntɔrɔn ni sanɛ de la cɛkɔrɔbaw b'a fɔ an ye cogo min n'o tɛ tɔnko nin o ye tileganna ko nalen de tɔnko nin tun tɛ donsoya la donso bɛɛ ko ko kɔntɔrɔn ni sanɛ de nka sisan a nana kɛ tɔnko ye bon tɔn yɛrɛ la misaliyala la sisan n'i ye e yera anakuma gonfɔ la fédération mɔgɔw bɛ ba i la ko parce que k'i ye anakuma gonfɔla ye i mana ye fédération gonfɔ la anakuma mɔgɔw bɛ ba i la ko parce que k'i ye fédération gonfɔla ye n'i yera kɔntɔrɔn ni sanɛ gonfɔ la bon nin gɛlɛyaw bɛɛ b'a kɔnɔ quoi bon or que gonfɔla dun ye donso bɛɛ de ta ye gonfɔlaw ta tɛ tɔnko ye an ta ye donsoko de ye awɔ e ka o jaabi diyara n ye kojugu karamɔgɔ Solo an bɛ émission kɔnɔ ɲininkaliw b'an bolo an bɛ taa ɲɛfɛ halisa u b'a fɔ aw minnu e karamɔgɔ Solo i ni gɔnifɔla min ye génération kelen ye ni mɔgɔ dɔw b'a fɔ aw ma ko gɔnifɔla denmisɛnw yala bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ bi a fɔ aw kelen ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ kelen wa est ce que o bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ bon ŋana ne Solo filɛ ne kɔni ye fɔli faamu cogo min gɔnifɔla tɛ yen k'a fɔ ko min bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ kumaba la ka se fɔ fitinin ma ka se fɔ hali minnu fana bɛ ne dugu ma o tɛ yen nɔ k'a fɔ ko min bɛ se k'a fɔ ko Solo ye garikisɛ kelen tigɛ na wa si tɛ ne bolo ni fila ye fɔli kɔni kɛnɛ kan bon o ye fɔli yɛrɛ tagabolo ye furugufuruguninw bɛ se ka na mais o ni bɛnbaliya voilà donc jama mana fara ɲɔgɔn kan bɛɛ n'i ka faamu cogo don mais o furugufurugunin ninnu mɔgɔw kun n'o jate o ye fɔli yɛrɛ tagabolo ye n'o tɛ an gɔnifɔlaw kɔni alihamudulila an bɛ don min na komi bi ne kɔni hakili t'a la kɛlɛ kɔni tɛ an si ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu kɛlɛ foyi tɛ an si ni ɲɔgɔn cɛ hali ni ŋunuŋunukanw bɛ fɔ bɔlɔn fɛ o ye bɔlɔnfɛ mɔgɔw ka ko de ye o ni tiɲɛ tɛ kelen i y'a faamuya a jateminɛ kɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔli yɔrɔ la an bɛ kuloninkɛlaw kɛ an bɛ fɛnw kɛ bon fɔli kɔnɔ n'an donna fɔli kɔnɔ bon intention n'u bɛ na o bɛɛ n'i ka faamu ye quoi mais i b'a ye o dan o yɔrɔ ye quoi awɔ i Konate i ka nin jaabi diyara n ye kojugu i ka nin walawalali diyara n ye an bɛ an filɛbagaw fɔ halisa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan karamɔgɔ Solo ka kalanden a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ salon kɔnɔ yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye n'Ala sɔnna aw ni ce aw yɛrɛ ye sɛbɛnni mɔgɔw o fana page bɛ direct la an ka foli b'u ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an fili a sanfɛ ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ Solo cɛmɔgɔ dun bɛ yan Jigawani komi nin ka di donsoba kun don an b'a tɔgɔ mɛn i da kuma caman yala an bɛ se ka dɔn ni cɛmɔgɔ de la ka jɛ mun ma o mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ni i b'a kanu fan bɛɛ fɛ ŋana o tɛ baasi ye o cɛmɔgɔ dun bɛ ne fa de ye i y'a faamu cɛmɔgɔ dun bɛ ne fa de ye ni bi tɛ hali mɔgɔ caman kun t'a dɔn k'a fɔ ko ne jamu ye Konate awɔ bɛɛ tun ko ko Solo Dunbiya
parce que mɔna cɛmɔgɔ Dunbiya de bolo bamananw ko ten ko mɔyɔrɔ tin ka bon ni woloyɔrɔ tin i y'a faamu donsoya ni mun filɛ nin ye ne y'a dɔn cɛmɔgɔ Dunbiya de fɛ ngɔnimara min filɛ n bolo nin ye a sɔrɔli sababu ye cɛmɔgɔ Dunbiya de ye ne fa terikɛ de tun ye cɛmɔgɔ Dunbiya ye i y'a faamu bon ne fa ye ne kɔrɔkɛ nin n'o ye yɔrɔ ye ne fa y'o de di Buwa cɛmɔgɔ ma lamɔ la o y'a sɔrɔ an ka nin yɔrɔ ma bonya ta bon lamɔw kɔnɔ ne tun bɛ to ka taa n kɔrɔkɛ nɔfɛ donc n nana to tagali la n kɔrɔkɛ nɔfɛ fo n yɛrɛ fana nana yɛlɛma cɛmɔgɔ Dunbiya fɛ yen donc a y'an bɛɛ lamɔ o cogoya la fo kana se u fila bɛɛ ntanyali ma voilà o de bɛ ne ni Buwa cɛmɔgɔ cɛ Buwa cɛmɔgɔ ye ne fa yɛrɛ de ye awɔ Buwa cɛmɔgɔ an kɔni y'a tɔgɔ mɛn donsoba don ala m'a latigɛ ni an dɔw ka ɲɔgɔn ye walima an ka bɔ a ka kelen dɔw kan yala sanni kɔnɔna la i bɛ se k'i da don Buwa cɛmɔgɔ ka donsoya ko dɔw la mun na cɛn yɛrɛ la e sɔnna ye k'a fɔ ko karisa ye donso ye ŋana n'i ye ɲininka o la o yɔrɔ min filɛ o tɛ baasi ye o Buwa cɛmɔgɔ filɛ nin ye n m'a fɔ Buwa cɛmɔgɔ salen kɔ n m'a fɔ Bamakɔ donsoya banna dɛ nka yugo yawara awɔ parce que donsoya ɲɛdɔn k'a fɔ bibi na k'a fɔ ko an ka donsoya an k'an sigi ka donsoya ɲɛfɔ nin b'a kɔnɔ nin t'a kɔnɔ nin ka ɲi a ma nin man ɲi a ma Buwa cɛmɔgɔ tun b'o dɔn natalamɔgɔ tun tɛ a t'i yɛrɛ bonya mɔgɔ ma hali denmisɛnnin n'i y'a wele a bɛ t'i ka welekan lamɛn wa hali mɔgɔkɔrɔba n'i y'a wele a bɛ t'i ka welekan lamɛn a ma don namara la tile kelen ale de y'o fɔ an ɲɛna n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i donna donsoya la i bɛ kɛ cɛ de ye ka kɛ mɔgɔ tilennen de ye a jateminɛ kɛ parce que fɔlɔ n'a tun fɔra ko karisa ye donso ou bien kolankolon dɔ ka kɛ sisan k'a fɔ ko karisa ye donso ye k'o de y'a kɛ bɛɛ b'a fɔ ko ayi ko donso tɛ kolankolon kɛ mun de don parce que tilen ani tiɲɛ o tun ye fɔlɔ donsow ye mais bi o de bɔra a kɔnɔ c'est pour cela a kɛra karatabu ye a kɛra woroto wɔrata ye bɛɛ ni bɔda karamɔgɔ Solo yani an ka kɛnɛ di ma i ka dɔnkili filanan da ka donsow bonya tuguni kɛnɛ kɔnɔ komi i ye gɔnifɔ ye e ka émission tɛ se ka kɛ ten i kanubaga minnu bɛ yen ni gɔnifɔ kan ka d'olu ye f'olu ka sewa sɔrɔ émission kɔnɔna la donsow bɛ yen walima kɔmɔtigiw bɛ yen walima somɔgɔw bɛ yen e karamɔgɔ Solo e bɛ minnu dɔn i n'u jɛra donsoya ma walima u jɛra u ka dɔnniya ko ma n'i bɛ kala kan k'a fɔ ko sɛbɛ yɛrɛ la ko karisa kɔni tiɲɛna nin ye soma ye walima nin ye kɔmɔtigi ye a tɛ wuli fiyewu i dansɔgɔ ŋana o mɔgɔ camanba de bɛ yen an ka daminɛ donso kunda kana i y'a faamu o mɔgɔ camanba de bɛ yen komi bamananw ko ten ko kuma bɛ mɔgɔ dun k'a sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ est-ce que i y'a faamuya depuis ne kɔni donna ngɔni kɔnɔ ka na se bi ma ne ye n ka ngɔni da cɛ o cɛ kan na donso farala soma kan a bɛɛ ye ko dɔ ɲɛ ye ni n ko sisan n ko n bɛna a bɛɛ tɔgɔ fɔ n bɛ se k'a ɲinɛ dɔ kɔ a bɛ ko ɲinɛ ko n hakili t'ale la or que o tɛ donc o yɔrɔ n kɔni ma deli ka burusi kɔnɔna fara Bamakɔ yan ma deli ka n ka ngɔni da donso kan na fɔlɔ ko min ma se kɛ wa somaw fana b'o cogoya la Bamakɔ seleke naani kɔrɔ ni tile bi ni ban ni kɛɲɛ k'a bɛɛ i y'a faamu nba a soma kunda ani a kɔmɔtigi kunda a kɔmɔtigi kunda parce que kɔmɔtigi kunda ninnu na mɔgɔ dɔw tɔgɔ min aw da gɔni kɔnɔna la a b'olu tɔgɔ fɔ bon an kɔni n'u ma ɲɔgɔn ye an t'u ka kɛwalew dɔn aw minnu ye n'an y'u jɛra hali fɛnw bɛ yen mun kɛ aw ye dɔnni kɔnɔna la n'a b'a dɔn ko ko tiɲɛna karisa bon n b'o mɔgɔw dɔn i n'a fɔ n ye bamanankan dɔ de fɔ sisan parce que kuma ka gɛlɛn i y'a faamuya parce que n bɛ dɔ tɔgɔ fɔ sisan k'a sɔrɔ o ye ko dɔ kɛ n ye n bɛ dɔ ɲinɛ dɔ kɔ k'a sɔrɔ o ye belebele kɛ n ye bon ni n da ma s'ale tɔgɔ ma a tɛ faamu n'o tɛ kɔmɔtigiw bɛ yen numu kɔnɔtɛ kun filɛ Samakɛbugu o ye sugu ye komi olu tɛ yen bilen n bɛ se k'olu tɔgɔ fɔ i y'a faamu Buwa cɛmɔgɔ fɛnɛ mɔgɔ b'a dɔn donsoya de la o n'o tɛ dɔnni caman tun bɛ Buwa cɛmɔgɔ la dɔnni caman tun bɛ Buwa cɛmɔgɔ la n'i ko ko numu yɛrɛ yɛrɛ a tun b'o dɔn cɛmɔgɔ Dunbiya i y'a faamu
bon olu ye sugu ye donc n bɛ se ka minnu ta o tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'olu ye i ka o jaabi diyara n ye n bɛ fɛ k'i bila mun na i ma sɔn a ma nka a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna an bɛ sira d'i ma Bamakɔ Solo gɔni sen filanan b'i bolo ka se i kanubagaw ma émission nin kɔnɔna la ka donsow tɔnɔ a kɔnɔ ka somɔgɔw tɔnɔ a kɔnɔ ka jinɛtigiw tɔnɔ a kɔnɔ miniti damadɔ kɔnɔna la 3 4 ɲɔgɔn n'o bɛ ɲa. Allah aha dangu Joma kola suku yanzri nuwero aha dangu Faba bori jo suku yanzri lamma suku fagadunzu Bajala suri lemma netri nuwala aha dangu Jugani suri ne wala sugo yendri lamma sigi fagadunzu Wa furu nu ya ne chene wala lamma aha dangu Jagi tafiela sugo yendri lamma dan fagadunzu Farabana Mustafa Jalo ne cheni wala aha dangu Wakana ye kurwari sugo yendri lamma aha dangu Kota drisamu ne treni wala aha dangu Bani kaneni wala bideni wala lama aha dangu Wa isa sangare dunzeni wala la aha dangu Umaru Gindoma netreni wala la aha dangu Laji bariganya dugu lama laji ni wala la aha dangu Wa kama yesiri ni wala neche ni wala la aha dangu Kulanya sigi ye bole na la aha dangu Utazilana madunzu utazilana masigi fagadunzu Para babule madunzu ni wala aha dangu Fatima Bogatire Zumana ko mala mili amani duya kala ya zumuni unya tandorade mba mana ni nduru ni ndadmi olonlo ni mene mriji karakula chamana ado yedu bulo tewila Abe Fatima wala jugurone Fatima wala mo Fatima la le o kabo jugurone ala muri fatu watra lonjani londe jen ala lon se bolita ala bulo ne terni ju Antene meja mwelu ngene wala mfangai ni sigate u ay ni ngani Samangire mwelu ngene wala Nimbe hagli jigi dunzo jonna netro dunungano kakita kaya fakruba wule tungura biri malalo miliya dibidi Kama marudu ya wule kitadi alena Awani mamri donyo
ka kunso bala wele kita kaya do so bala o biri donyo ori ka selula le wara ba chajo jage te fali sigine ni yo ko mage klem mumru denga no jam ko lale o ka bo jugoroni jamalale jugoroni khalifa trabale be mi kajuru fa yoro le saran yoro nim fale do so janyo mulo la dunya kala nya so ni dunya tanto yoradi ne ba damna du no mande fraba kaya do so sebe o biri donyo fraba kar mumrila banangoro do so alu biri mala kamene nga yalla sina buruni lale kamale lo fembe bila dunya kono lo miliyadi bi nyamangene sibi mere musabe mi sibi joni on lale sibi ka sibi kaya mamadu wole sibi dialena ka karanga ya to biri wore kara ka so fa chani wole o ka bokara ne mana bodu no kara ka se du no woroni na be kai biri la woroni na mo do so biri mala alifa be mi ne mana bodu no woroni na ka se du no tigo katigo kaya bala wole katigo numure wole ne mana bodu no tigo ka se du no bi bamanga kuriya kaya si mo wole kuriya bi sin dan mo smo longle ne bara bodu no kuriya ka do du no jiliba kaya samba ibiri donyo ne mana bodu no jiliba ka se du no kaba kaya kula nyamri la du tigi sori la le o kaba na muri do so bebri mala ne mana bodu no kaba ne bero du no kela kaya jilila le jilibla ba biri donyo ne mana bodu no kela medo du no branza kaya kula nyamri la no mundan tuma kaba branza sangi mri mala juru fa solo mani jigi do kirila na bazini do zo bara tegala jili ma shama la le mulu la karo kula shama miri lasa tele bamure ne so bamure ka fraba do ni ngule fraba bugari so o ga wara ka badi na juru fa kono mange ka badu nu yala ka kita kaya dum ya madu le be manga o ga daga ka badi na juru fa kono madu nu ya kono Franzi kono be miri jigi kala kula nyona mbe arama jabi wele arama baro te bola ngono soja ni ndiale na ngadru ni mvajanye ka eto wele Antoni meja molu ngane wala ai ni se ngane nyane ngone bala baro ka gule ko shama mare obe emriji kono kro shama no ngone fatmani mre no yo ngone fasagwe bemi wazlo mbramala ngone fa bramala le wazlo ngone fa satiki brila ka bo wazlo sewu ga ya fro do brila batoma san o bemi ka publie wole ka fladgo ko bi wole ngone fa sama wole te o ka ba fladgo karo bela jama brila su sele bro ga yoro note fatima bo atire mo gadi dia mo fa mo ko ti dia la su sele bro ga yoro do fatima bo atire ni e foni ni e ala tele bamure ne su bamure angola ni yoro do ya ngoma suma mo ni kele betele mo dunya ba lo miliyadi be di ni mangane Quand on se cas les prestations de travail en Yéna, et si vous faites un fait trop fort, ni on qu'on a un follow à Bella Jelly, ou bien dans son cunico, ni trop de fort Gaza, à mort de fin de cœur, un follow. Et si moi maintenant un nous n'y fait, émission c'est à Chamatia en fan, et quand on se trouve, bi au bon faux, dans ce temps, nous bawla ko gonfo tamanu yeble asabuke ko gonfo be fendo ke femu manu no e ka waktu lawli kaso don so sirendo ka fo ko o gella go soluma ya awu gonfo awu se ka jabi dum fo don so yana mun tso da fo le wala wa fo ko fo le wala chena nana ne ni ngawla te basiye e bamanon gote ko muru daka go sugo ka fasa ya famu parce que donso fla ko min fo yoro do law jodo yoro do law jalaki do donso do parce que ko sababu gamuy ni en ngoni ta kala je ne ya me abe fo ko donso ngoni sababu do de ake donso funin tayo ko sababu e muy parce que ngon vola e donso kam sodi ya fam mais fano fina yoro la ali mo muso ni e muso furu sisan ka bla sokono ete feria bodama ni ete dumuni ni nga dama na banana eta furake
sunguruba min man di ye i muso b'o kɛ dɛ bari mais n'i y'o condition bɛɛ dafa i fana bɛ se k'i ka sariya sigi a kan dɛ bon o bɛɛ komi donsokɛ ni ngɔnifɔla fɔlɔ ngɔnifɔ ni ngɔnifɔla tun bɛ dugu kɔnɔ sisan misaliya la ne filɛ communiqué kɔnɔ cogoya min na nin i bɛ taa sɔrɔ n ye ngɔnifɔ donso min kun n ma ngɔnifɔ donso min kun ni donsow donna ŋɛɲɛ kɔnɔ hali n'u se kɛra ntubanin de ye u b'o faga u bɛna a di ne ma hali ni ma ngɔnifɔw ye samiya mana ban donso min mana sɛnɛ kɛ donso min se ye ɲɔ pani kelen min se ye ɲɔ bɔrɔ kelen min se ye segi kelen u b'o fara fara ɲɔgɔn kan k'a di donsoba ma a ye na nin di ngɔnifɔla ma o y'a ka san balo ye o dabilara dɔgɔtɔrɔso koba nin kun tɛ yen fɔlɔ mais i bɛ taa sɔrɔ ngɔnifɔla muso farala a yɛrɛ kan a n'a den u fɛn fɛn mana bana donso min ka bana fura min ka di o b'o bɔ k'o d'a ma o bɛ ngɔnifɔla furakɛ n'a ma k'a sa bana ye fiyewu u b'a furakɛ fo ka taa kɛnɛya donc ngɔnifɔla fana tun bɛ bila donsow sago la n'u ko i ka wuli su i bɛ wuli n'u ko i ka wuli tile i bɛ wuli mais bi n'i y'a ta k'a lajɛ donso caman fana bɛ yen bi olu b'u ka sogo faga ni e ma ngɔni fu k'u t'a d'i ma kelen filanan yɛrɛ ye mun ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ sogo faga k'a bila kun bɔrɔ kɔnɔ ka t'u sigi n'a ye ngɔnifɔyɔrɔ la en tant que ne ma taa u fasa da u n'u ka sogo bɛ taa ngɔnifɔyɔrɔ cogo min na u n'a bɛ wuli ka taa so o cogoya la u t'a d'e ma bon ni dun y'a jateminɛ fɔlɔ ngɔnifɔ tun tɛ métier mais bi a kɛra métier donc ngɔnifɔla fana ka fɛn bɛɛ dɛnnen don a ka ngɔnibara de la c'est pour cela ngɔnifɔla caman bɛ donsokɛ sigilen to ka taa waritigi lawuli nka i filɛ ka o gɛlɛya min fɔ sisan ni donso cɛ yala est ce que o tɛ ngɔnifɔ fana cayali wa parce que an b'a ye bi i se ka san kelen kɛ bi n'i m'a mɛn ko ngɔnifɔla denmisɛnnin dɔ fana filɛ k'a filɛ ka a ka tɔn a tɔgɔ k'a ka mɔgɔw sigi ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ ngɔnifɔla ye yala est ce que donso bɛ se k'u jɔ ni bɛɛ ka musakaw ye wa parce que mun de nana n'o ye parce que a tiɲɛna depuis ni yɔrɔ jan de o i y'a faamu a tiɲɛna depuis ni yɔrɔ jan de n'o tɛ fɔlɔ ngɔnifɔla denmisɛnnin en tant que ne karamɔgɔkɛ m'i labila e kun tɛ se ka kalanden wɛrɛ ta k'o tugu i kɔ k'a fɔ k'i bɛ wuli ka taa ka groupe wɛrɛ former fo karamɔgɔ k'i labila fɔlɔ nin n'i kun ye kalan kɛ ka karamɔgɔkɛ ŋɛɲɛ kun ka na se f'i labilali ma karamɔgɔkɛ ka taa k'i t'i labila donc o ye sira dilen i ma i fana b'i ka équipe former pour que k'i ka baara continue mais bi i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ kɔ ngɔnikalan na o fana ka équipe nin b'a bolo kɛrɛfɛ donc ni e ta in labanna o don ni ta in ma laban o b'a sɔrɔ ale ka équipe b'a bolo bon olu minnu fana t'a dɔn olu fana b'a kɛ de n'importe comment parce que u y'a kalan mɛ u ma s'u dan na donc olu fana b'a fɔ k'u ta ye tiɲɛ k'a sɔrɔ or que u bɛ nkalon de kan bon o de nana ni ngɔnifɔ cayali ye bi nka est ce que o tɛ kɛ lagosi ye aw yɛrɛ ma aw ka bagan kɔnɔ aw minnu labilala ka ban walima bon ngɔnifilabaw ye bon lagosi don lagosi tɛ parce que lagosi don cogo di lagosi tɛ ni a nana se yɔrɔ dɔ la donc kalanden bɛ taa kale ɲɛfɛ kalanden yɛrɛ tɛ bɔda ye bon dɔw b'a fɔ e a karamɔgɔkɛ de y'a dabali dɔw b'a fɔ e a fɛnɛ ta or que o tɛ dɛ a ye baara min kalan barika de t'a kɔ a la parce que ni barika t'i kɔ fɛn na a la i bɛ kɛ sɔgɔma dafere de ye b'a ye a bɛ feere sɔgɔma bugubugu dɔrɔn wula fɛ pɔgɛ bon o de ka ca ngɔni kɔnɔ bi parce que ngɔni kalanden min bɛ an bɛ don min na ko min bi ko min bɛ karamɔgɔkɛ ŋɛɲɛ kun ka kalan kɛ fo ka taa se karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka ŋaniya siri k'a fɔ n ka kalanden nin sera labilali ye i jɔ n ka taa labila n'i ye ngɔni kalanden sigi a kɛ mɔgɔ 10 i b'a kelen de sɔrɔ a la n'o tɛ a tɔ bɛɛ ye u mana na dɔrɔn n'u nana kalan kɛ lasesiri kɛ n'u yɛrɛ nana se ngɔniden fɔli la ka ban karamɔgɔkɛ ka danaya d'u kan ko ngɔniden fɔ n kɔ olu bɛ min bila u kunna dɔrɔn olu b'a bila u kunna de donc ni ne yɛrɛ tɛ karamɔgɔkɛ tɛ se ka kɛ fɛn donc u bɛ fiɲɛ ta voilà ale de la bon or que i tun bɛ fɛn dɔ de bila i kunna depuis ne tɛ se waati min na karamɔgɔ de y'a ɲɛ yiri la fo ka na a b'i komi a ka école primaire ni deuxième année ni troisième année bɛ cogoya min na donc ne nana se o niveau la o bɛ k'a sɔrɔ karamɔgɔ ye dɔɔnin de yiri la mais a bɛɛ ma yiri la o bon ne ye fiɲɛ ta donc i nana karamɔgɔ n'a ta sɔrɔ cogo min na i bɛ taa k'a n'o to ten a kɛra de la a ma kɛ karamɔgɔ la o i bɔra yen cogoya min na o mɔgɔ wɛrɛ bila ye bon o de gɛlɛya bɛ ngɔnifɔ yɛrɛ kɔnɔ bi
aw gɔni fɔ waati la aw bɛ donsow sere kojugu ko fo ka taa sogo faga walima k'u ka sogo di yala est ce que kunu donsoya sogo sɔrɔ ka nɔgɔn cogo min na ani bi donsoya sogo sɔrɔ man di cogo min na yala est ce que n'i ko k'i bɛ kunu ta ni o don taw sanga ɲɔgɔn ma yala i tɛ fili wa. o kɔni bɔn n'i y'o jateminɛ ŋɔnifɔla ka donsokɛ sere o tɛ baasi ye o wulu cibaga de bɛ wulu farinya o i y'a faamu donc n'i ma donsokɛ sere bɔ man di ka taa ŋɔɲɛ kɔnɔ dɛ nka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ŋɔɲɛ kɔnɔ na gɛlɛya dɔn n'i sɔmina so fiɲɛ duman ma i taa man di dɛ. nka gɛlɛya bɛ min tuguni parce que sisan ŋɔɲɛ ka jan so la yɛrɛ i bɛ safinɛ kilo 400 boli. nka m'o de ma kɛ parce que fɔlɔ. hali n'a ka di ye ni musaka ko se t'i la. fɔlɔ voilà parce que o de ye sisan donsoya yɛrɛ gɛlɛya parce que fɔlɔ i tun bɛ sogo tɔgɔmaw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ i ma musaka caman bɔ mais bi pour que i ka se ka sogo tɔgɔma yɛrɛ sɔrɔ ka se i n'a fɔ ka dagɛ ninnu ou bien sigi ninnu ou bien sama ninnu sɔrɔ bon f'e ka boli ka se yɔrɔ dɔ la kilo 500 o dɔgɔyalen bon i ma fɛn dɔ a wulataga dɔw la 500 ninnu bon e yɛrɛ min ye donso ye i bɛ taa sɔrɔ e bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kɛ e yɛrɛ tɛ se 500 jɛ sɔrɔ i tɛgɛ la bon n'a fɔra k'e ka 500 don kungo taga la yɔrɔ gɛlɛya kɔni b'a la mais o t'a bali k'a fɔ i fana tɛ yaala soforokun na parce que karamɔgɔw y'o fɔ an ɲɛna kungo kɔnɔ sogo n'a tɛ se ka don marifa dabulu fɛ i n'a fɔ wɔlɔ i n'a fɔ hali ntubani kelen nin mun filɛ nin ntubani b'o la perepere b'o la wɔlɔ b'o la kami b'o la nin bɛɛ ye donso sugu dɔ ye o awɔ. nka est ce que n'u nana o kuma na a tɛ kɛ lagosi ye. bon mɔgɔ min t'a dɔn a bɛ se ka kɛ lagosi o de bolo n'o tɛ mɔgɔ ŋɔnifɔla fɛn fɛn bɛ donsoya dɔn k'a dɔn gɛlɛya min b'a la ni donsokɛ nana ntubani d'i ma i tɛ jɔ a la bonya don parce que i b'a dɔn a y'a sɔrɔ gɛlɛya min na nka kungo kɔnɔla man di koyi ne yɛrɛ min filɛ nin ye n ma sogo tɔgɔma b'a faga nka n ye ŋɔɲɛ yala donsow kɔ dɔɔni n b'a dɔn min b'a kɔnɔ. i bɛ se k'i da don ŋɔɲɛ yala nin dɔ la. bon o dɔw bɛ yen n bɛ n da don olu dɔw la an yɛrɛ delila ka taali dɔ kɛ o kɛra buwa cɛmɔgɔ sigira commune 4 donsobaya la san min na an taara an ye su kelen ni tile kelen de kɛ an ka ji banna an ka fɛn bɛɛ banna i y'a faamu a don an su filanan sanba dɔ nana k'a kɛ i b'a fɔ ko dimina bɔ san k'an ci fo k'an hinɛ don an yɛrɛ la an sira kɔ kɔnɔ de farakolo sanfɛ o kɔji an sira k'o de min awɔ ne yɛrɛ y'o kɛ bon yarɔ mɔgɔ min y'olu kɛ donsow nɔfɛ n'o o tigi nana ka na sogo d'i ma i tɛ se k'o manamana minɛ dɛ bon mais ŋɔnifɔla min fana tɛ ŋɔyan dɔn parce que sisan ni an ka sisan ŋɔnifɔ ta k'a lajɛ a tiɲɛyɔrɔw ka ca an bɛɛ kɔni donna la an ka fɛn dɔ sɔrɔ waraba caco y'o fɔ woni min filɛ an ka bara nin kɛrɛ la nin bɛɛ b'a dɔn sogo kaman tɛ kun a fɛ mais a tigɛra fɛn dɔ fana kama o est ce que i y'a faamu mais wageya b'a dafa i y'a faamu nata tɛ kojugu ye dɛ mais natabaya ma ɲi dɛ natabaya bɛ mɔgɔ bila kɛbalikɛ la bon natabaya de bɛ ka na an ka ko kɔnɔ sisan awɔ i ka o jaabi jara an ye an b'an filɛbagaw la dɔɔni hali sisan k'a fɔ ko an bɛ émission dɔnni kɛnɛ de kɔnɔ Actuel Media sanfɛ karamɔgɔ Solo a n'a ka kalandenw bɛ yan a n'a jɛɲɔgɔnw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali min b'an bolo o de ye tuma dɔ la an b'a ye muso dɔw bɛ taa gonifɔyɔrɔw la a b'u lawuli dɔw ye jinɛtigiw ye dɔw tɛ jinɛtigiw ye nka o lawulili hali n'o ma kɛ baasi ye yala kan tana walima masa fɔ muso kun gonifɔ kɛnɛ la cɛw sigilen ɲɛna yala est ce que kɔlɔlɔ t'a la walima a tɛ kɛ lagosi ka se fan dɔ ma o. aya o kɔni Simo ɲininkali yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ i y'a faamu parce que ko sababuya kɛ mun ye n tana kɔni fɔli muso kun o kɔni o daminɛna kɔsa nin na n'o tɛ an m'o y'an karamɔgɔw la dɛ parce que an karamɔgɔw kɔni y'a fɔ cogoya min na Bayɔrɔ ninnu y'a fɔ cogo min n tana nin mun filɛ nin ye Wasolo fɛn masiranenba don o de kama a fɔra ko donsokɔnifɔla k'a fɔ parce que donsokɔni ye cɛfɛn ye donsokɔni de bɛ se k'a masiran donc kuma gɛlɛn minnu b'a kɔnɔ donsokɔnifɔla de bɛ se k'olu fɔ parce que n tana min filɛ nin ye ani marasa Wasolo kɔni yɛrɛ kɔ dan ye ninnu de a b'i komi a ekɔlidenw yɛrɛ ɲumangana ko terminali wa a sugu jumɛn kalan laban est ce que y'a faamuya o ye n tana ni marasa ye marasa filɛ nin ye mandenkaw ko ko janjo anw ka bɛlɛdugukaw ko ɲangara wasolonkaw ko marasa k'i ka ko ma malasa i y'a faamu a bɛ komi k'i ka ko tiɲɛ maninkakan na ko k'a malasa
i y'a faamuya bon c'est pour cela ni ngɔnifɔla y'a fɔ sisan ngɔnifɔla min fɛnɛ labɛnnen don dɛ parce que baarɔ b'o fɔ a ka dɔnkili kɔnɔ ko ngɔnifɔla ni barafɔla tɛ kelen yarɔ a kuma nin bɛ pan mɔgɔ caman kunna mais or que n'i y'a ta k'a jateminɛ ngɔnifɔla ni barafɔla tɛ kelen n jelima ka di n bɛ se ngɔni na n bɛ se a dɔnkili da ko jumɛn na o tɛ ngɔnifɔla ye dɛ f'i k'a ɲɛdɔn de k'a dɔn nin ngɔni nin kan ka fɔ nin tigi kun c'est pour cela wasolonga kan na u b'o fɔ ko kɔnɔ ka ca ko mais ko kunsi kɔnɔ man ca komi kunsiw dabilara nin waati ninnu na n'o tɛ exactement kɔnɔ ka ca mais kunsi kɔnɔ man ca mais ninnu m'a faamu parce que anw tile la bon o y'a jateminɛ dɔrɔn k'a fɔ ko kunsi kɔnɔ ye i n'a fɔ mɔgɔ min ma ka di ou bien se bɛ mɔgɔ min ye ou bien fɛn kunsi kɔnɔ t'o ye. o ɲininkali yɛrɛ tuma min na an bɛ don o kɔnɔ ten sa. Voilà. Ani kɔnɔ gansan walima voilà. Kɔnɔ gansan ye mun ye ale tɛ se ka se kunsi yɛrɛ dabɔ kun ye yɔrɔ mun ye ale tɛ se ka se yen. A n'a ka kologileki n'a ka fɛn. A n'a ka kologileki n'a ka fɛn bɛɛ i tɛ tigɛ a la fɛ n'o yɔrɔ ninnu sera a k'a f'i ɲɛna nkalon bana dɔ nkalon da la ou bien a k'a fɔ k'a nkalon. Parce que a donnen t'o tu kɔrɔ bon kunsi dun ye o yɔrɔ ninnu de ye kunsi tɛ fɔli nin ye dɛ. An bolo kɔni jama bɛ dalajɛ. non o ye k'a kara tɔ bɔ ni. I y'a faamu. O bɛ se ka kɛnɛ kan ye sa. Wasolonga kan na a bɛ fɔ ko k'a kunsi kunsili ye mun ye k'a si fo ka taa dugu jɛ a bɛ si ka ngɔni fɔ waati yɛrɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ nin heure b'a sɔrɔ a fɔli daminɛna donc a bɛ si k'a kɔngɔ fo ka taa dugu jɛ mais yɔrɔ dɔw de bɛ yen o dɔ bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ dɔ bɛ kɛ nin heure dɔ bɛ kɛ fajirida fɛ ngɔnifɔla bɛɛ tɛ se ka se yen dɛ n'i t'o tu kɔrɔ n'i sera i yɛrɛ faga dɛ. I bɛ se k'i da don dusu wɛrɛ ka kunsi la sɔrɔ kun bɛ mun kɛnɛ kan. bon o dusubaw ka ca n y'o min kɛ ala barika la baarɔ kɔ n y'o min kɛ n t'o da dɔn yɛrɛ ka daminɛ bɛlɛdugu ta la ka se jitumu ta ma ka se manden ta ma ka se bamakɔ ta ma yan a si tɛ yen ko n tɛ se ka min kɔni fɔ ala barika la. ɲininkaliw b'an bolo an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ halisa ala karamɔgɔ sɔrɔ gɔnifɔlaw bɛ yen gɔnifɔla cɛkɔrɔbaw bɛ yen bi minnu u ye gɔni dilan nka u ma fatu bɛ balo la karamɔgɔ san b'o la filadugu bubilen kɔnɛw b'o la bon o ye ne bɛ mun dɔn a bɛ se ka kɛ e bɛ dɔw dɔn tuguni mun tɛ nin si ye yala i bɛ to ka nin gɔnifɔla ninnu sira labɔ wa an bɛ don min na ko bi. bon a dɔw tun bɛ yen n tun b'olu sira labɔ mais jɔn ko a la sisan n ye n senna kuru dɔɔnin awɔ parce que ŋana adamadenya gɛlɛyara n'o tɛ caman bɛ yen n tun b'olu sira labɔ parce que ne bɔra yan ka taa fo Segu curiosité ma pour que ka batɔman sanɔgɔ ye ɲɛkisɛ la awɔ voilà curiosité ma n bɔra yan ka taa fo Segu ka taa ɲɛ da batɔman sanɔgɔ kan balajinba kelen ni mun filɛ n bɛ taa baro k'o fɛ n bɛ taa ngɔni fɔ a fɛ yen ngɔni fɔ yɛrɛ tɛ n bɛ wuli ka taa su kelen ni su fila si a fɛ yen pour que k'a dɔn kɔnɔya yɛrɛ ye min ye i y'a faamuya bon n gɔnifɔla cɛkɔrɔba dɔ tun b'an yɛrɛ fɛ yan n'o ye Bajala Marikurunin ye n bɛ ninnu bɛɛ sira labɔ an yɛrɛ ka commune kɔnɔ a dɔ tun bɛ yan ko n gɔnifɔ buran n bɛ ninnu bɛɛ sira labɔ mais kɔsa nin na tiɲɛ yɛrɛ la n siranna dɔɔnin bon samuni kɔni ala n tiɲɛ fɔli kɔni kɔnɔ n y'a ye parce que an fa don mais n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na i y'a faamu bon bubilen fana n b'o cogoya la awɔ ani gɔnifɔ sibiri ninnu kana jigi la wayi o ka o jaabi diyara an ye nka filadugu samugo ko a foli fɔ bɛɛ ɲɛna parce que hali kunun ɲankuma y'a sɔrɔ ne bɛ ɲɔgɔn kan a ka so kasaw a kɔni hali ni a bɛ ŋaya kɔnɔ sa nka hakili bɛ donsow la hakili bɛ donso gɔnifɔw la ni an ye gɔnifɔ fɛn o fɛn ɲɔgɔn an b'a ka foli fo an b'a yɛrɛ n'a denkɛ Jigi Jakite an b'u fo an ka nin émission nin kɔnɔ Actuel Media ka émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ ɲininkaliw b'an bolo n'o ye donsoya kan halisa karamɔgɔ Solo donsoya bɛ taabolo min ma awɔ en général Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ tuma dɔ la an bɛ donsoba filaw ye an bɛ sabaw ye fan dɔ fɛ tuma dɔ la hali donsow bɛ kuma ka ɲɔgɔn dalaminɛ walima ka ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ yala e ɲɛ bɛ donsoya taabolo la cogo min na Mali kɔnɔ est-ce que a ye jaabi wa. ŋana a ma ne ja dɛ a ma ne ja dɛ parce que bamananw ko ten ko ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a fɛ n'o tɛ n'a ma pɛrɛn basa bɛ boli ka yɛlɛ sanfɛ de ka jigin donsoya nin bɛ ka t'o sira de kan bi. a bɛ se ka dilan bilen ka kɛ i n'a fɔ fɔlɔ. bon a dilanni kɔni o ma nɔgɔn dɛ
o de y'aw gɔnifɔ ka baara ye dɛ an ka baara don o ye tiɲɛ nka taa b'i kunna taa b'i fa kunna ni min farati i b'i taara sa yɔrɔ ɲini k'i fa ta ɲɛɲini badi bon sisan ta ko bɛ ɲini ka ko de est ce que y'a faamu parce que sisan fɔlɔ wari tun tɛ donsoya la n y'o f'i ɲɛna cogoya min na donsoya tun ye tilennenya ni tiɲɛ de mais bi donso caman nana dɔn k'a fɔ ko wɛrɛ sira wɛrɛ bɛ donsoya la intérêt bɛ minnu na min ni donsoya yɛrɛ tɛ kelen c'est pour cela o de ye donsoya bolofaraw caya bi i y'a faamu n'o tɛ fɔlɔ donso bɛɛ tun b'o contre ni sanɛ ni donsow tun ye réunion kɛ sisan donsoba n'a ka kankɔrɔsigi olu tun mana kuma fɔ k'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn donsoden o diyara ye o ma diya ye o donsoya tun bɛ i b'a fɔ ko surasiw ka tɔn ni donso yɔrɔ tun bɛ yen sisan donsoba n'a ka kankɔrɔsigi de bɛ ɲɔgɔn ye dɔw b'a fɔ ko murukalatigi ni donsoba n'o ye ɲɔgɔn ye n'olu ye kuma fɔ k'a bila point min na dɔrɔn yɔrɔ aw tɔw de bɛ wele k'a fɔ aw ɲɛna bɔ nin de bɛ an bɛnna nin de kan an b'a kɛ tan point i jɔ nin bɛ ne fɛ nin kuma bɛ ne fɛ nin kuma bɛ ne fɛ o tun tɛ donsoya la o donna la bi de awɔ i ka o jaabi diyara n ye kojugu émission a bɛ ka sɛnsɛn ka se a banɲɔgɔn ma dɔɔni dɔɔni ɲininkaliw bɛ ɲini ka ban nka ɲininkali dɔ b'an bolo an tɛ se ka bɔ n'an m'o k'i la n'o ye karamɔgɔ Solo i ka gɔnifɔ kɔnɔna la i delila ka bɔ Mali kɔ kan ka taa gɔnifɔ an dafɛ jamana na walima jamana jan dɔw la wa n'i bɛ se k'i da don olu la o dɔw fɔ yan. bon ala barika la n y'o dɔw kɛ n y'o dɔw kɛ an kɔni ma se tubabu la fɔlɔ mais an kɛrɛfɛla ninnu kɔni na jamana min bɛ yan nin nɔ k'a fɔ ko ne Solo sen ma jɔ min dugukolo kan ni n ka n kɔni bara ni nin ne hakili b'o min na o ye jamana fila ye o Côte d'Ivoire ni Mauritanie n'o tɛ n taara Gambie n taara Sierra Leone n taara Sénégal n taara Burkina n ye nin bɛɛ kɛ Laginɛ kɔni o kɛrɛfɛ tɛ donsow ye sogo di yan o bɛɛ la nba ani ko ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ n'o ye an ka ɲininkali bɛna bɔ donsoya hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ jamana min kɔnɔ bi n'o ye Mali ye bi maliyɛnw fɔfɔlen ɲɔgɔn kɔ maliyɛnw bɛ fufunten don ɲɔgɔn kɔ bi yala message wele kan dɔ bolo ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani ɲɛmɔgɔ minnu fana b'an kunna n'o ye Mali faamaw ye autorité bandaw n'a ka jama yala conseil ladilikan dɔ bolo ka d'u ma wa san'an ka bɔ émission nin kɔnɔna la. nana i dan sɔgɔni ko conseil min bɛ ne bolo ka se Mali ma o tɛ conseil jugu ye o ne bɛ min fɔ dɔrɔn ne kɔni Solo ka yeta la fɛn fila de bɛ yen o de bɛ ka jamana in tiɲɛ awɔ fɛn fila o ye mun ye relation ni nafolo relation ko ani nafolo voilà parce que bɛɛ nata de bonyana bɛɛ ko fɔ n kelen ka sɔrɔ ka bila n kun donc ni kɛ o k'i kelen ka fɛn sɔrɔ ka bila i kun i bɛ kɛbali kɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ e filɛ baara min na nin sisan o ɲɛdɔn b'i la e bɛ s'o la 100% ne yɛrɛ b'o dɔn ni ala cɛ mɛ i bɛ taa sɔrɔ baara sira dɔ bɛ na ne b'o kumaniya ma min tɛ se a la n'o ye ne teri ye ne b'o wele k'o bila o la yarɔ depuis n'a ma kɛ kɔni n y'a dɔn ka fɔ peut-être a tɛ laban ɲuman ma voilà bon nin de jelen don an kan parce que fɔlɔ maliyɛn tun bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna k'a ka buru jalan ɲimi k'i ka kafe t'u bolo mais bi i bɛ taa sɔrɔ buru bɛ ne bolo kafe b'e bolo n tɛ tiɲɛ f'i ɲɛna dɛ n'i ka kafe sɔrɔli fɛrɛ kuma de f'i ye ou bien i ka kafe sɔrɔ ka fara n ka buru kan bon en tant que o bɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ man di dɛ n'an kɔni sera k'o bila an ka segin an kɔrɔlen ma ne m'a fɔ an tɛ wari ɲini dɛ an ka wari ɲini mais an ka wari ɲini an ka ladiriya kɔnɔ an ka nata mais an kana kɛ mɔgɔ natabaw ye i y'a faamu ɲɛmɔgɔ ka hakɛ ka d'a ma kɔmɔgɔ ka hakɛ ka d'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bandaw n'a ka jama ne b'u fo k'u barikada Mali faama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n b'u fo k'u barikada mais n kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna u k'u tile ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ i y'a faamu bana kelen bɛ mɔgɔ fila faga dugu kelen mais n'i y'u sakun lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u sakun tɛ kelen ye dɛ i y'a faamuya donc k'o lajɛ ka fantan ka hakɛ d'a ma ka faama ka hakɛ d'a ma n'o kɛra jamana nin bɛ diya jamana nin ye jamana barikamaba de ye minnu tɛmɛna ɲɛfɛ olu ye dugawu min don jamana nin a ma bin dɛ
parce que olu tun ye mɔgɔ tilennenw hali n'a silamɛ tun man ca mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ tilennenw ninnu n'u tun ye min fɔ dɔrɔn o bɛɛ kɛ mais n'i y'a ye bi in na an bɛ si ka ala wele ka tilen ka ala wele ala yɛrɛ on dirait que i b'a fɔ ko an yɛrɛ mana ala wele dɔrɔn ala yɛrɛ tɔ bɛ dimi an kɔrɔ parce que an tilennen de tɛ mais n'an y'an tilen sisan i b'a ye an bɛ lafiya o kɔni ye ne ka ladilikan ye k'a fɔ émission sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban karamɔgɔ Solo ɲani an ka ɲina i ka telefɔni numéro i b'o di ani i ka folikan ka se Actuel Media ma ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit Sɛmɛyiri sanfɛ ani Actuel Media ka page sanfɛ ani minnu bɛna sɔnni sɔrɔ WhatsApp groupe kan i kanubagaw i ka club la don an b'a dɔn émission ye banna o b'a sɔn ta folikan b'i bolo ka s'u ma yanni i ka gɔni laban fɔ ka kana bila i dansogo ni ko an b'a daminɛ telefɔni numéro la awɔ ne ka telefɔni numéro n'i b'a fɛ ka ne lasɔrɔ ne ka orange numéro o ye 76 06 46 15 o ye orange numéro ye Malitel o ye 65 66 38 43 o ye ne ka Malitel numéro ye i y'a faamuya n'o bɔra ye aw minnu bɛ ka yala yala an nɔfɛ Actuel Media Mayiga i ni ka jama vraiment ne b'aw fo k'aw barikada hali bi a y'aw cɛsiri hali bi a y'aw cɛsiri a kana dimi i y'a faamu parce que jama baara tɛ taa muɲu ni sabali kɔ nka n bɛ se ka kangari kelen min kɔni da o ye dɔrɔn donso soma jinɛtigi ngɔnifɔla a ye bɛɛ kɛ kelen ye i y'a faamuya bamananw ko ten miliyɔn kelen n'i ye 100 bɔ a la a tɛ kɛ miliyɔn kelen bilen dɛ a bɛ kɛ 100 ni 90 ni 90 ni 190 ye a tɛ fɔ ko miliyɔn kelen dɛ ou bien mais ni 100 nin farala kan a bɛ kɛ miliyɔn kelen dafalen ye bon o bɛ cogo cogo aw ka baara nin bɛ ten i bɛ taa sɔrɔ dɔ se kanubaga kelen de bɛ dɔ bolo kanubaga ba kelen de bɛ dɔ bolo mais ni kanubaga kelen nin farala kan a tɛ da ba kelen ma da a bɛ kɛ ba kelen ni mɔgɔ kelen de donc ne kɔni bɛ min fɔ vraiment aw kɔni y'a ni cɛsiri k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ en général association fɛn fɛn bɛ yen min bɛ ka donsoya ni an ka kɔrɔlen yɛrɛ senkɔrɔma don n b'a bɛɛ lajɛlen fo n bɛ minnu dɔn jigiyabulon b'o la cɛbɛn kɛnɛ b'o la sɛmɛyiri b'o la ani n b'a dɔn ko mɔgɔya bulon o b'o la ani minnu ye baarɔ munuma dilan kɔsan na n b'a bɛɛ lajɛlen fo parce que ne t'u bɛɛ tɔgɔ dɔn nka n kɔni ka foli b'a bɛɛ lajɛlen hali bi a bɛɛ k'a cɛsiri a bɛɛ k'aw jija ala ka garijɛgɛ ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma baara ninnu kɔnɔ ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala kana an si k'an jugu sago ye nba Actuel Media filɛbagaw ni ne tun bɛ an bolo bi an ka émission kɔnɔ nka yanni an ka bɔ karamɔgɔ Solo bɛna a ka gɔni laban fɔ an ka nin plateau in sanfɛ ka foli k'aw la ka wale ɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka kanbɛ di ɲɔgɔn ma aw dan sɔgɔma ko wele ni foga kɔmatigi wele ni foga ko wele ni malomini adibiri ma wele ni foga ne jabangro ko wele ni foga ko wele ni karile wele ni foga ingana soma dɔra mɔgɔ faga yiri la soma dɔra mɔgɔ faga lɔnni na soma dɔra mɔgɔ faga bati la soma dɔra mɔgɔ faga tiɲɛ la soma dɔra mɔgɔ faga laturu la o wele ni lɔmiliya dibidi wele ni faga ɲɛna anele kɔrɔba o wele ni Actuel Media mɔgɔlu weleli sera yen ma dɛ susetɔ cɛbɛnyɔrɔ ko Umaru Gindo wele ni faga in ɲɛna la o moride ni lasi ŋini wula ni su wele ni faga in ɲɛna fa mɔgɔ jigi mɔgɔ ɲɔgɔn kana kɔrɔba susetɔ cɛbɛnyɔrɔ dibi kɔrɔba wele ni faga in ɲɛna
wala ni Senegali salifu wala ni fagayna wala ni Muhammad Kanafi wala ni fagayna adibi garaba wala ni fagana suje tatu muyura urabandaro wala ni fagayna wala ni wadi ati pesa wala ni fagayna mugati mugonyo ngana garaba no be manga du talale donne ele ba mure ne suba mure mo di am fa mo di ala mo de gulu dangala mo te gulu la so ya boro ngine ma so manina nale manina le boro mina ye ka bala da ba e dunya kono su bole ndal nganyite o ala Ajali meja mwelo ngene ula yanto Maria dunya kele broke rode Fatima tandu rode mwadi dia mwafe mwadi dia la ne gonga ita itileke mamba dunya mwadi ngo dunya boye o dunya tandu rode ante sumunge o sumunde kiamo Sulemani ngo dunya la sumunde mamba dunya mwadi ngo dunya boye Fatima tandu rode jurumma ngani kolonya ngolonde jala te o lo se balita la bolo Karogala ni rumorogala ele bamure ne suba mure tu gro yeli fengala nyaba kaso malu foku barigada te un farabina ni farajela kula nyanne ula kongwana be bariganye somalu chenga ibariga kajina tigi foku barigada kama mama tamba wole abakoro ware mama baro tabo ngono Balale ga tano wole dine kono ma to zongo nyabla baro ge rodon fatunya bugati kama mama chefu ka barigada mama che sangine ula bare muso tebe mwalula baro fana ni na sangine ula ngo mama che ye watani ne kono ma to zongo bon mangunta kulo miliye Mali dozo lungane wala Mali kanu mwa lungane wala Sulomani kanu walu chengane wala muride nu fangane wala Karama jabi wale kaba France Arama mbaro diale no Kama Amerika rafi wale Kakuro wale gaya fagana wale kabo kuro wale Kama Amerika sobre wale kabo kuro wale Ka Burkina dangundo ko fa Burkina Usmani ka bo Burkina Usmani mbaro tebo ngono ka alifana ni wole ali kuna te wuro to bare ganye ka Burkina laji wole o ka bo Burkina Gami ta dia na ngadu ne mbojo nye ne tro dunu ngano jibi kulu bale lale ka bo gami ele ba mure ne suba mure ayya baro dia lenye Kakana garaba fo ka barigada ala jo so mugalu be bariga
Ora mina ne kongara mina dununga ni ate fulabe. Oh, ite kalala gela ye mandala mina jirimwa. Kobulo ni so bini na ko ni nyati bijola. Samengire mo kalala gela ye ne kana bila sujola. Tigiya bila mo kalala gela ye la. Abdal meja molu yele mwa bono ne kana bila sujola re. Chebangana molu eta kalala yele ye. Chebangana ne koni nyati bila ne tagire no. Ne wale bala ma bandu di kerenye. Komala kaya drufe yele namna yene kana bila sujola yala ba ta kalala yele yene kana bila sujola Niko ikunate ni akalande o be dan so niko émission anyana ajera foli bo yan filebagaw ye an tɛna kuma janya tuguni ni ko ye Jigoroni Solomani Konate ale ka émission de kun bɛ bi an y'a fɔ kalo o kalo an bɛ taa gonfɔ dɔ ta walasa ani donso bɛ se ka ɲɔgɔn dafa cogo min na an ka émission kɔnɔna la ni ko ye kalo in na mois de février kɔnɔ an kun bɛ Solomani Konate fɛ mɔgɔ min bɛ technique la Yakuba Dumbuya ani Dirisa Tarawele olu fila de kun bɛ ka émission in technique kɛ bi ani Jigoroni Solomani jɛɲɔgɔnw bɛ yan a n'a ka kalandenw sɛmɛbi mɔgɔ dɔw fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan minnu bɛ ka émission in diffuser direct la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen aw dansɔgɔni ko aw kan bɛn Actel Media sanfɛ GDV